Andoine Youssou Traoré awa jodi bismillah yo fa ko mbrangere mbranga Youssou oh tari man famu ni abi famu wa abi famu ke man toro cité ko torotana aba sumo ka kene ajala mu dambi kana bi de mani famu ya e comme ni ngalo na décembre ni janvier kalo fien bisuma ya bisuma oh doa ko ndema ne vana femi ngoni ye mura ke me ka sengeke op mana ni tora kan ni milingi kala abato fien suma leti si kama ndesani abi kaja ko sebe yo di falakila nyene dorete bismillah ala ka dugu manja amina ala ka bek na ja so ma dugu manja folo de Youssou wala ala ka dugu manja ala ka dugu manja de ala ka tleñ mama sagi ayo ala ka dugu manja bismillah bara dugu bi je fona je ala ka dugu manja doro mbranga Youssou ki yira fuki wala mando alamsa ne ba mo sadu sebe nuna femi nege kanye tama tengu sanga mugana nywana na femi donc wor sebo nyi u boka cha ngo mago les journaux français kala on ma kono ma yele ma bamangala sabo awesbe français ka de la opana lame baw minu ma vletele la minu ma lame radio la ani minu fana ka radio tulu kala sirle mbe renouveau fm na kase ka mono bo jamana fa bela jele fa amu fo ikado yere ye chila sabo kada ka mami ko ka bara mono bo ikado Youssou ibasoro ye bara nyuma de ke ine bara kolo matin nata onofe matin nege onofe ikado ki bo mono bo radio fm be ke de bi soko auna ikado ka fo bi ikafo libia badenya foli ikado anteria foli ko ala ka aywa sound chaya wala ka hamna ko ben ko ya sabu femi ne ka gafe folo en 2022 e ko teniye awo e me atrata awo anen dene ko na ne ka sama foli no ke ka nyeshi kanu ba bela jelema mali kono ani mali koka jango faso de menu zigi me ko barake rola jamana koka no bi envelope ubi en lame ambu bela jele fo kenenga so mo na wati boli me kaba nenetle do akatele ko sebe femi Ousmane Tougoye abulo ben ne kawla sira kamara obulo ben ne kawla radio fafe ata se boakara ma ka flifien fe jema ka ye ambi bela jele fo Youssou Traoré ni nyaazikle sebe bombe le mana o garsega mana ke minye ni ne bolo bi sebe ngola o nada le mana o tloka muranga Youssou i bismillah kuma fle andon ni jaranye kiyera foki wali nyumando mi Ousmane Tougoye ne ko krafe o ba le bolo réalisation ta trafe akeme ka bela jele muono no boray mi awkado sira kamara sira ko leni sira jele alebe ne ko krafe la radio sira fe no boray sa Boakari Jarabad alebe difula jamadugo kumbo kefa alebe ka ngolo shi kuyate awaketa alebe ka mo bishimla andon anda blada grinala ma kuna foni folo mbadi ma yadia Youssou die kuna foni dia Youssou mba mene kuna foni de dore la lettre du peuple amba leta Youssou Diallo Youssou Blé ni nyaka sebenye lettre du peuple amo kumambe feminye CEDEAO ani mali jamana ni nywanje sabu ni ko CEDEAO abi farafnat le biava to ko fo on fona be o konnana feminye furugu ye ani kuma sebe ko ndaime ani nywanje bi ka sababu ya ke franjala fanga akundala ko e ani wote munu mina olu ke wati ko o koni ngeme fo nyongo manga nye nga jamana no nyonje sika fo ani wulika job ke sababu ye al ni juru torle do juru kaseka yoba e karo démocratie fona o ya ta sira doye feminye aywa jamana nyama envers colonel Assimi Goïta ikado CEDEAO ka chide aya bismillah akara kungo araba femi délégation bado koni wula femi communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest nyafo no bi farafnat le biava jamano wuka na fasosra ajekulu bakko fo mami me ikado délégation nyama yala odde ye Nigeria jamana nyama koroy Goodluck Jonathan no ikado ani atama ba ubela jele ko nana olu yorude balaka tama nywanya ani kuma nywanya ke ani nywanje femi kungo araba janvier le duru baflane mugan flyna ibaye ka fo anga jamana nyama excellence colonel Assimi Goïta ikado aliyu bismillah uka kuma falevalo ngonna la ikado kuma chama vora la sigiba mingera envers ikado no mamme folo anga mako assise nationale kaseka malide bela jele lame ko gafe ba kelenye o gafe ba o jabi ikado otara ko di bengera minga songera minga lima ikaro otara ningo jira CEDEAO maula fe mi Goodluck Jonathan ye adira ka fo ko ale manani kuma kan grengren ne woraye ale ko nana de ikaro beni kilinya obise ka sabati tugo mina opona ko aka nani mi vleni nye o fana bi ke ka kon laje bado nye sabu fe mi CEDEAO ye ukanga laje brele bake janvier ko le konondo ikado onata o kunte dore kaseka kuma fala nge ale bi malibe gole ami ngono amse ka bwa kono tugo mina fe mi ngoni beni kilinya puma wi olubise ka fo tugo mina
jamanadenw fana ka se ka fɔ ka bɛn olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ o kuma kɔnɔna na ni dun ye nin da k'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn Goodluck Jonathan a ka nani min ye n'a fana kɔsɛgira ani kuma minnu bɔra ye a bɛna t'o lase CEDEAO ma ɲɛmɔgɔw ma ayiwa ka kɔn janvier kalo tile 9 ye wulikajɔ minnu kan ka kɛ ani baara minnu kan ka kɛ ani CEDEAO ka jaabi kan ka kɛ min ye olu bɛɛ lajɛlen fana o n'a tɛmɛ o tɛmɛ siraw fana fɛ kɛnɛ in ka ye maaba caman kun bɛ yen fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta ka fara anw ka ministre ka min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ kow ma ministre min fana sigilen don ka se ka jamana yɛrɛ jɔ sen kelen kan fondation de l'État ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan fɛn min fana ye i ka dɔn lasigiba min kɛra n'o ye assise ye o maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan a don kama n'o bɛ kununko kofɔ hakilina jiginna n'i y'an ka sigikafɔba in da k'a lajɛ n'o ye assise nationale in ye fɛn min ye wotew kɛ waati ye ani jamana yɛrɛ bɛ se ka jɔ sen kelen kan cogo min na o taasiraw ni o waatiw bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don a kɔnɔ min kɔni b'a to o ka kɛ i k'a dɔn ayiwa ɲɛjɔla ye an bolo min b'a to jamana in yɛrɛ a bɛ se ka kolo suma cogo min na duwakun tɛmɛnen fɛn min décembre kalo tile 31 ayiwa ministre Abdoulaye Diop yɛrɛ ka taa se Abdoulaye Mayiga ma n'o bɛ administrateur territorial ko fɔ olu fana kun d'a mɛn jamana ɲɛmaa ka ci la ni ka taa ni sɛbɛn ye ka t'o di fɛn min ye Ghana ayiwa maa ɲɛmaa ma n'o bi i ka dɔn ayiwa ale de tɔ a fɔ man di kosɛbɛ Ghana président i ka dɔn ka taa sɛbɛn d'o ma Nana Akufo-Addo Nana Akufo-Addo i ka dɔn o kɛra o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra o fana an ni ɲɔgɔn cɛ taamaw nin kɔni bɛ bila o minɛn de kɔnɔ n'a bɛ diplomasi ko fɔ o fana fɛn min kɔni ye janvier kalo tile 9 ye nin kalo tile 9 CEDEAO bɛna sigi ka fɔ ba kɛ o ka jaabi ye min ye an ka nin ko in na i ka dɔn ka se ka ɲɛfɔli k'a la Yusu lettre du peuple an y'a bɔ ale kɔnɔ bi sɔgɔmada in na Mohamed Aidara ale ye micro ale kuma min ye kuma bara tɛngu cɛma Ibɛri Kulubali bɛ ka dɔn awɔ min ye a kumana min ye transition ani san 5 min n'o kuma bɛɛ sen na Antoine jamana ye aw ka dɔn hali bi an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka an bɔ a bɔda ɲuman fɛ min ye aw ka dɔn CEDEAO olu kɔni aw ka dɔn olu sigilen don a kan k'a fɔ min ye don nataw la dimanche kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka dɔn min ye lajɛba bi kɛ n'o lajɛ cɛ min ye aw ka dɔn président min bɛ yen n'o ye i ka dɔn ARP Union démocrate pour le développement min ye UDD o maa ɲɛmaa cɛma Ibɛri Kulubali ale kumana a y'a jira k'a fɔ min wolomasiri tabaw ye k'olu kɔni b'a fɛ ka fanga ni k'a nage min ye ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale ni aw ka dɔn ye administration territoriale cɛ min fɔ ninnu ni aw ka dɔn wulikajɔ kɛ wulikajɔ awɔ min ye u kɔni taara Ghana min ka taama in sa min ye aw ka dɔn fasiriba a ye cɛma Ibɛri Kulubali ɲininka i ka dɔn awɔ min Abdoulaye Diop ni délégation ba olu kɔni taara ka taa aw ka dɔn min ye Ghana ka taa a lajɛ i ka dɔn awɔ min ye ka taa jira an kɛ cɛma Ibɛri Kulubali i ka dɔn awɔ min ye a ko ko n laban min ye i ka dɔn ne kunnafoni dɔ bɔ k'a bi yan ni aw hakili b'a la o kunnafoni aw ka dɔn n kɛlen k'o bɔ k'o bi n ye nin kuma fɔ a bɛna ta i ka dɔn a don maa kalakari ka k'a la nka min ye bi n'a ka bi ye min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko wari nafolo min dara ni k'o don assise nationale la min aw ka dɔn n'o nafolo ko tun bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ koyi min ye aw ka dɔn ministre des affaires étrangères ani i ka dɔn administration territoriale olu taali min kɛra Ghana walasa ka taa kuma nin ko in bɛɛ lajɛlen kan min aw ka dɔn ko nin kɔni ye aw ka dɔn barabɔli de ye ka ɲɛsin Mali ma i ka dɔn nin ye nin ye ka ɲɛsin Mali ma min ye dantɛmɛ wale i ka dɔn awɔ min ye nafoloba tiɲɛ ni ye aw ka dɔn ka taa nin waleya ninnu na k'ale kɔni ye nin kuma fɔ a bɛ siɲɛ caman bɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ko an tɛ an ka jamana ko k'a to aw ka dɔn wolomasiri tabaw bolo olu ka aw ka dɔn jagoya fanga pinpi an kan Antoine min ye cɛma Ibɛri Kulubali a ye nin kuma fɔ a ko awɔ min ye Goodluck Jonathan k'o kɔni nana aw ka dɔn arabadon min ye i ka dɔn janvier kalo tile 5 arabadon sa kɛ k'u kɔni nana min ye aw ka dɔn o ni transition maaw kɔni olu kumana
o kuma kɔnɔna na ko yalima aw k'a dɔn ale sigilen don ni mun ye i k'a dɔn cɛman Ibɛri Kulubali a ko an ni CEDEAO cɛ i k'a dɔn ko an man ka an terila kasi fili wa man ka kɛ dɛnkɛrɛfɛbaw ye wa i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko awa i k'a dɔn ko ninnu kɔni bɛ ka nin négociation kɛ min ye a kuma bulon u bɛ k'a sigi i b'a fɔ ko awa i k'a dɔn maa min bɛ awa i k'a dɔn sanni na Sugunikura la k'o tɛ koyi k'o tɛ dɛ ale bɛ awa i k'a dɔn k'a jira k'a fɔ k'o tɛ wa i k'a dɔn awa min ye CEDEAO ye i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni a bɛ min ye a bɛna waleya min da maa kɔni t'o dɔn nka min ye awa i k'a dɔn an ka jamana ye i k'a dɔn awa min ye ko bi ko fɛn dɔw bɛ fɔ sɔgɔmada fɛ wulada fɛ awa i k'a dɔn o fɛn ninnu bɛ falen min fɛn dɔ bɛ fɔ wulada fɛ yanni ka su ko awa i k'a dɔn miirina wɛrɛ bɛ ta min ye awa i k'a dɔn CEDEAO maaw olu ka lajɛ min bɛna kɛ o yalima aw k'a dɔn min ye k'a lajɛ min ye aw k'a dɔn ka sɔrɔ yɛrɛ kɔrɔnkada ni k'o suwa aw k'a dɔn anw ka jamana ye n'o ye embargo économique ye k'a ka a fɔta ye mun la a ko min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ale kɔni a b'a jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaw k'u ka segin u kɔ min aw k'a dɔn ka tɛmɛ ni ko ye min nka ko a k'a dɔn ale kan bɛ ka min jateminɛ k'e mana kuma dɔ fɔ maa dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ aw k'a dɔn menace de mort k'a jira k'a fɔ i da ye farakɔrɔbin tigɛ wa i k'a dɔn k'u bɛ faale ta k'i sɛgɛrɛ min aw k'a dɔn nin ko ye an dɔn na aw k'a dɔn cɛman Ibɛri Kulubali a ye kuma caman fɔ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min aw k'a dɔn dandɛmɛ wale ko kɔni caman bɛ ka kɛ sisan o tuma k'a ka welekan jumɛn ye a ko min ye walasa i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ka lafiya maa minnu bɛ jamana ɲɛmaa la bi i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'u kɛn bɛ ka waleya min ta ka min ye transition k'a se awa k'a dɔn waati janna fo san 5 k'u k'a bila min ye k'a lajɛ ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa awa k'a dɔn min ye an k'an teriw dɔn ka an niw dɔn ni ka tila awa k'a dɔn ka an juguw bɔ an na o tuma ale bɛ se k'o de fɔ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn ko jamana mago tɛ tilatilali la bi jamana mago tɛ aw k'a dɔn awa min ye girinkajɔ la bi wa jamana mago tɛ bingali la bi ala k'an kunnaja min ye aw k'a dɔn maa min y'a ɲininka o ye Mohamed Aidara ye Mohamed Aidara bisimila Aidara kɛ serifukɛ an n'a fɔ i ka dɔn dantɛ foli min na fɛn min ye l'indépendant de ye a baarakɛlaw bɛɛ k'u fo badabada foli ne ne ye n kelen kun min sɛbɛn da an kama ko le 22 septembre a bɛ yɛrɛma hɔrɔnya don ko fɔ Yusu maaya ka di nka Yusu maatigiya de ka di n'a ye fɛn min ye i ka dɔn ko Sako Holding an bɛ taa jɛmakaw fɛ yen dugu min bɛ ko Bɛɛma i ka dɔn k'a kɛra kunnawoloba ye a kɛra nisɔndiyaba ye Ture ka kuma na est-ce que Ture u bɛ sɔn ka an ni Renouveau ni Holding ka jouer Holding kɔni na n t'a dɔn ni Wurusara bɛna bɔ a la ayi a bɛ jouer match ɲini awɔ Holding manu olu bolo mandi ka match ɲini mais a kana taa Misira denmisɛnninw ta dɛ ani Mɛnɛkura denmisɛnninw Sako Holding mɔgɔw u bolo mandi dɛ e ko olu ka match da tɛna kɛ minute 6 ye Bakari Kulubali bɛ yen Marius bɛ yen Sako yɛrɛ bɛ yen Ousmane Konɛw aya ko filɛ nin ye a banna Yusu 22 septembre Sako Holding i k'a dɔn k'a kɛra nisɔndiyaba ye jɛma ayiwa u ka dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bɛɛma fɛn min ye décembre kalo tile 18 ye fɛn min ye coupe belebeleba ye n'a bɛ sennadolantan ko fɔ waasa denmisɛnninw k'u tin don ɲɔgɔn na ka commune dugu bɛɛ lajɛlen tin don ɲɔgɔn na a bilala o minɛn de kɔnɔna la fɛn min ye Bɛɛma commune ye jɛma cercle la i ka dɔn Kaye marabolo kɔnɔ a don kama a kɛra nisɔndiyaba ye bɛɛ lajɛlen mugurilen don fɛn min ye Sako Holding ye a kɛlen kun don ka coupe belebeleba labɛn i ka dɔn commune kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka denmisɛnninw tin don ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'i ye nin koba in yɛrɛ ta k'a lajɛ maaw sigi kun bɛ ni fɛn fɛn ye i ka dɔn ɲuman na a bɛɛ lajɛlen kɛra o ye koyi maa yɛrɛ dɔw kun kɔnɔ i ka dɔn k'a bɛna kɛ min ye k'a tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen fana kan fɛn min ye Sako Holding ye a ma ɲɛmaaba Elhaji Mohamed Sako ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni délégation belebeleba minnu bɔra Bamakɔ yan ni ka taa Bɛɛma i ka dɔn jɛma mara la a ka jɛkuluba dɔ fana bɛ a y'o ɲɛma ye an ka ma ko mouvement jamana kanu i ka dɔn o maa caman olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ in kan fɛn min ye Bɛɛma maire ye Madi Kaja Jawara ka taa saga conseil communal ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani dugulamaw bɛɛ lajɛlen bɔra ka na fɛn min ye sous-préfet Baba Kumanda Mahamadu Sisɔgɔ ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa ɲɛsin dugutigiw ma ani diinɛmaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na musojɛkulu ka fara denmisɛnninjɛkulu ka maa to kɔ fɛn min ye équipe 26 ka bɔ dugu 26 la min n'a bɛ Bɛɛma commune kɔnɔna la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sen don ndolantan in na k'a kun jɛra hɛrɛ
yɛrɛ la nka ntola ma na taa cogo cogo i ka dɔn équipe fila olu de bɛ taa finale la fɛn min ye bɛɛ ma mara ye ARCB ye ka taa se équipe min bɛ yen n'u k'a ma ko Kamatenge olu kɔni fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn kɛnɛ in kan fɛn min ye sibiri décembre kalo tile 18 i ka dɔn ayiwa a kɛra u ka ntolantan yɔrɔ la n'i ye ko in yɛrɛ lajɛ fɛn min ye El Hadji Mohamed Sako ye ɲɛmaaba yɛrɛ ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o don kama o ye madamu Jɔnkuna Sako ye ayiwa honorable ale ye député kɔrɔ ye jɛma ka taa se honorable Ousmane Konema n'ale yɛrɛ Sako Holding a ma ɲɛma danga ye fɛn min kɔni ye ntolantanw bɛɛ lajɛlen kunjɛlen kɔfɛ maa ma se maa la a kɛra filanin bi ye walasa ka maaw bɔ ɲɔgɔn na fɛn min tiro bi ye penalty a kɛra o ye fɛn min kɔni équipe bɛɛ ma mara ale kɔni wulila k'i jɔ ni jɔnjɔ ye fɛn min kɔni ye Sako Holding a ka coup belebeleba ye i ka dɔn ni nin ye a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ édition fɔlɔ olu kɔni wulila k'u jɔ n'a ye fɛn min ye Kamatenge fana ye bɛɛ lajɛlen kɔni ye donbolo sɔrɔ sabu jamana bɛ danga min na bi duguw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn maa tɛ maa min gagné na koyi jamana de gagné na sabu ka d'a kan ndolantan yɛrɛ kunba ye min ye ka se ka dugudenw don ɲɔgɔn na ka commune duguw don ɲɔgɔn na a bɛ dabɔ o de kama ka na ni bɛn sabu farikolo ɲɛnajɛ ale fana ye bɛn nasira dɔ ye Youssou Traoré a ko waati min ni coupe in i ka dɔn n'a bɛna di fɛn min Mohamed Sako yɛrɛ a mugurula a nisɔndiyara kosɛbɛ El Hadji Mohamed Sako tuma min a ye coupe ta k'a di tɛgɛrɛ kɔni b'a la ka wara dugawudenw b'a la ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ n'i ye nin ko in da k'a lajɛ a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin ko labɛnbaw ma maa minnu ye coupe in organisé ayiwa ka na se fɔ nin waati in na a ye foli lase u bɛɛ ma i n'a fɔ ayiwa monsieur Kamisɔgɔ n'ale kɔni ye maire ka dangan ye o ye labɛnba de kɛ coupe in yɛrɛ a bɛ se ka diya cogo min na a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin u ma dugu fɛn fɛn y'i sen don nin na dugu 26 in bɛɛ a ye waleɲuman dɔ foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Baba Kumanda n'a bɛ sous-préfet ko fɔ Mahamadu Sisoko ale fana nisɔndiyara a ye nisɔndiya kuma caman fɔ ani jigisigi kuma caman fɔ k'a jira k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ sababu de ye ka denmisɛnw tin don ɲɔgɔn na ka duguw tin don ɲɔgɔn na ani ka na ni ɲɛtaa caman ye fɛn min bɛɛ ma commune ye wulikajɔ caman bɛ ka kɛ Sako Holding fɛ bi min b'a to yɔrɔ in yɛrɛ a bɛ se ka yiriwa cogo min na bɛɛ lajɛlen ka lafiya a ko n'i ye Sako Holding ta k'a lajɛ ani bɛnbakaw bilama kɔni teriya sira de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛ mɛ badenya sira ye sabu baara caman de bolo dan bɛ i ka dɔn Sako Holding fɛ i n'a fɔ siman bɔ o dɔ kan ka kɛ i k'a dɔn bɛɛ ma ayiwa Sako Holding ye o ɲɛmaa ye k'o bɛna kɛ sababu ye ka baara kɔni di maa kɛmɛ caman de ma fɛn min fana ye yɔrɔ ye k'a sɛbɛkɔrɔ yiriwa kosɛbɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen fana olu bolo dan bɛ waati nataw la fɛn min ye maire ye ka bɔ i ka dɔn bɛnbakaw fɛ Madi Kanja Jawara ale fana y'a ka nisɔndiya k'o sɛbɛkɔrɔ jira kosɛbɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Sako Holding ye o filɛ ka nin wale min gɛnɛ ale ka yɔrɔ la ko ale tɛ a sɔrɔ ni kuma ye sabu ka d'a kan nisɔndiya min bɛ olu ka bi a tɛ se ka fɔ ka se a da la fɛn min ye kelenya ye ka mɔɔw fɔ k'u bɛn ani ka mɔɔw fɔ k'u don ɲɔgɔn na ni farikolo ɲɛnajɛ sira ye k'ale kɔni tɛ ye dugawu don ye maakɔrɔ minnu bɛ kɛnɛ kan ka taa se dugutigiw ni i ka dɔn ayiwa diinɛmaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dugawu don kɛ ayiwa duman mana fara duman kan o kɔni y'an ka taa ye o fɛn min ye i ka dɔn balontan in fana i ka dɔn o sɛbɛkɔrɔ jara nka min kɔni jara kosɛbɛ o de ye donbolo ye Sako Holding ye donbolo min ni k'a di o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n'i taara mɔgɔw sɔn balo la janko fɛn min ye samiyɛ a ma ɲɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ ninnu na Sako Holding kɔni taara ni fɛn min ye malo a tɔni 5 ye fɛn min ye kaba tɔni 5 ka taa n'o ye ni k'o di sigidalamaw ma bɛɛ ma o kɔni sɛbɛkɔrɔ jara u ye kosɛbɛ n'i y'o wari yɛrɛ kasa fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ sefɔri a miliyɔn kɔnɔntɔn na fɛn min monsieur le maire ye Madi Kanja Jawara a nisɔndiyara a ko ale yɛrɛ de wulila ka na Bamakɔ ya ni kana laɲini kɛ fɛn min ye samiyɛ o ma ɲɛ olu ka yɔrɔ la maa ŋana ɲumantigiw ka se ka ayiwa nɔgɔya kɛ olu ye ko Sako Holding ka b'a kuma fara a wulila k'i jɔ ayiwa k'ale bɛ jaabi di Sako Holding i ka Mohamed Sako ka b'o don kama a ye layidu di kɛ a seko maa kɛ min ye k'a b'o kɛ o fana malo tɔni 5 ka taa se i ka dɔn kaba tɔni 5 ma a y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ta k'o di o kɔni kɛra ko ɲumanba ye o jara duguladenw ye kosɛbɛ ani commune maa bɛɛ lajɛlen ye fɛn min El Hadji Mohamed Sako yɛrɛ ye PDG Sako Holding na a kɔni y'a jira k'a fɔ ale ye wale min kɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ fɛn min kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani barenya sabu ko maa tɛri i b'a dɔn waati gwɛlɛ de la o fana Sako Holding k'a fana bɛ dugawu don kɛ i ka dɔn bɛnbakaw bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu don kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko nin kɔni ye baara daminɛ ye sabu baara caman de bolo dan bɛ i ka dɔn Sako Holding fɛ min n'a bɛna kɛ sababu ye ka bɛnma yɛrɛ a marabolo ayiwa ni k'a sɛbɛkɔrɔ yiriwa kosɛbɛ ka Mali fana sɛbɛkɔrɔ yiriwa nin kɔni kɛra nisɔndiya belebeleba fila ye ndolata o kɛra o sɛbɛkɔrɔ ɲɛna fɛn min fana ye balo ye o taara k'o di Sako Holding ma ɲɛmaa fɛ n'a bɛ El Hadji Mohamed Sako kofɔ o kumana nin kɔni ye sɛbɛn ye min n'an y'a bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi don bɔli la an ka match ko ye match ko di fɔlɔ Sako Holding ni renouveau i t'a to an ka match organiser ɲinɛ ne ɲɛ bɛ Ousmane Konla cogo min na n'i kɔni y'o bila neuf la wali défense Sako Holding an t'ale kɛ libéro ye ani Bakari Kulubali Marisidou Marisidou Pasteur ayi
Marisu ke minye o ke albitri dangai Marisu tse ka minti flaga bulla Sagolding amu bela jele fo kene nga Yusu itega do andon ni mama sera kan fen buluda abi jamana deun mi abu do barala abi ketawo o bita sigida mina fana o nino mo bena ibi bara no fe ibi fe ka fen fe ke o yoro la nyeta bi sabati foti bebo kuma da men na nyi danye do fiye ngo maya kade ngo nga matigia kade nai kuma bebo kono abana ibolo do Yusu Alon mbisipenda sebe minimata kaja dumbia yale ka fasiri kaja dumbia Nouvelle Horizon mais awakado groupement politique ani mouvement jama olu kon yo label andon gado sanduru mi wora yaro ningeme ga chama ka kalfa toro minye kado jakulu do fara la nywanga nego ego ku toro kada munga sanduru mu setige alaga setige ai me como iboro yaro ga bado be yo josa don't live na banewa ay dobe olu tlebi ba do era fera be olu sirane no na rasrasu nume gamne ni minge ko net na yala o na wora eza do era ko ni mba fe mi ma politicien no kana ko olu be u ka pression nge kan ni niuni fe ngo ko fara be gouvernement d'ouverture ke mi nyua na kera amadula ani mi nyua na kera ibegala nu yo olu turu andoni ni namede mi awkado jakulu do be olu de tarakata fara nywanga kele allamede arena ani awkado semasi no nyema be yusu jawara bolobi no boray mi ye CDR o naga jakulu bismillah mi ye ACRT ani awkado ACRT ko faso kewale ani Pima plateforme ini pour le Mali aywa no bora awkado minye PS yelengura Amadou Koita ani Jigiba Keita PPR Mamadou Fofana ikado o minye onanyo ana chama nunu mbela jeleje make ikado awa minye ni yegulu abiko mi niye bani wara ani suruku ani kado wulu ni olu bela jele bla sandara kelewo sa anga wulu bala wulu baki wara wati madu bismillah ay abiko mi ni olu bla sandara kelewo no sandara be fara koy abe fara bismillah Mali politique gara yugoro bismillah andon mamunu ngbe nyuan buruja mamunu ngbe nyuan neni mamunu ngbe nyuan barabo mammi awkado ikado olu de faralem le nyuanga fasiri baka fola ako awaminye awkado bela jele mana ngakado awaminye reka pumajena okera awkado ninga zorota ka embla onyefe okera numero 10 ibe numero 10 doa ikado isa kawjim Isaka uji manade ako awa minye ni mi vlani ko wala masiri taba ko ni mafe awekado munu me fagala bi ni apmolu solnado na mouvement démocratique na wulu neni kafo ko lu zoe ko lu ke delenganye ko lu ke awekado jamana chilawe mali politicien ko lu awekado kanamu suko bela jele da u farla andon awekado minye o isaka uji mngale ikado de wulile do ki jobe ko ikado awa minye serawe ikado ko ko nambali to de minya anga soroy ko na adatuga nala ko no kara kabi ke chori ikado isa ka jumye ni bela jele fo bonunu hamina droni siraw ka gele abeta ka se mali do nga nyane o de kadi ni politicien munu ye frangu ngeta bismillah anwan fasri baka fola mi awkado nyera la mi isa ka ujimye ako awa minye nunu munu flani ikado ku tafe ka fagabla chokoshila wa minye awkado association mimbe ani parti pour munu farala nywanga ko luna wulika jokede wati kerengere na oluna jabidi kaso ake munye oluna wulika joke ka bede dabne ninga bolo njabne ka ikado awa minye emsengete mena joko minare ko ni nywana awkado kanzigile du ko kono démocratie démocratie awo démocratu nimba ko jaw nimba ko ja
kaja dumbia wala ka fadra bo nouvelle horizon no ni bin na tobi na duma iba kefe ne kala wa démocratie na kefe o nunu de asina mais tradition sina goni et puis ka haminata ka ko sedaw ka gelala se malima no kera mali dondo ka ajuye munu farala nywanga ni angan siga ngalaje ate fo mashi ko bismillah ala ka nguna ja amina de bari fasiri di ko ngate bana 22 septembre kele male jaso asebe nye duruna amita enjoy chake da dobe anga mako abe fene te dore agence du bassin du fleuve Niger ba jolu bay abo de kofo ba jolu bay abise ka topoto tugo bena ba jolu bay rekana tunu ba jolu ba kana sa chake da bilibile sigi kun ye sabu ka da ka baji na mangolo shi adama do nga bara keme hage bi ba jolu ba abituna mulo do la de ba jolu ba dumana tunu ora to foraji o nyina ma bane memi fie kamale nobe an ga yoro lai atara an yelema la ale tara yelema an kɛrɛfɛ ko dugure kɛmɛso sori kɛmɛso fa tɔgɔ ma no bismillah anu na ale de tara ka taa foraji se a min do ala bɛ 100 millions bɔ ka di sigidalamaw ma i b'i ka kɔnterni bila i fɛ a ji sanuma a ji jɛlen do hali bɛ étage bala a ji bi yɛlɛ sagasu t'o la falesu tɛ filo la foyi t'o la an bɛ ji sanuma min mais ba jeli ba ji bilama eta suta dunu kuma ɲɛna o so su ni sagasu ni wa a bɛ fɛn bɛɛ k'o de kɛlɛ maaw bɛ k'u ko nɔnɔ la muso ni cɛw k'o ji bɔ olu bɛ tila ka tɛmɛ an ka robinet la an b'o min Yusu a bɛ fɛn olu kɔni cakɛda sigikun de ba joli ba yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na sabu ni ba joli ba lajɛ n'a bɛ bɔ laginɛ b'a fɛ i ka dɔn ka jamana caman jɛci a bɛ fan belebeleba boli Mali yɛrɛ kɔnɔ kilomɛtiri 1000 ni kɔ i ka dɔn ka ti suru kwaji la ayiwa Niger ka ti suru kwaji la n'a bɛ Océan Atlantique kofɔ n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko in gɛlɛya belebeleba bɛ ko in na sabu ka d'a ka ba joliba yɛrɛ ko n'a man kɔlɔsi a ka ɲɛnamaya ban dɔ don nin cakɛda in kɔni ale bɛ wuli ka jɔ la a n'a ɲɛmaw min kɔni b'a to ba joliba bɛ se ka boli cogo min na k'a kɛ a kɔrɔlen ye a ka ja adamadenw ka ɲɛnamaya ani fɛn min ye ɲɛnamaya caman dulonnen b'a la cogo min na o ko bɛ se ka tɔpɔtɔ 19e session ordinaire conseil d'administration n'a b'u ka sigi ko ba 19 ko fɔ n'a bɛ se y'a ko fɔ k'a fɔ k'a surunya i ka na a kɛra tarata hôtel Maïva la Bamakɔ yan fɛn min ministre min ɲɛsin bɛ sigida lakana ma ani sanuyaw ani yiriwa kuntalaja ale a tun b'ale ka danganiya kɔnɔ ale ka ɲɛmaa de tun b'ale bolo ka taa se ABFN yɛrɛ a ma ɲɛmaa ma n'a bɛ misi Ture ko fɔ ka taa se administrateurs bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a lajɛ 2022 kɔnɔ baara minnu bolo d'an bɛ u ɲɛsinna olu ma ni ka caman fɔ olu la fɛn min ye baara minnu daminɛna ka se k'olu mɔɔnɔbɔ u ka cakɛda dɔ fana bɛ ko préfet ni i ka dɔn baaraw fana bɛ se ka kɛ cogo min na i ka dɔn da donna olu fana na fɛn min ye ka bɔ Masina ka taa Jafara bɛɛ ba kɔnɔna bɛ se ka bɔ cogo min na k'a fɛrɛ baji ka se ka woyo i k'a dɔn ayiwa baaraw fana olu b'a la ka kɛ ka ba kɔnɔna fana bɔ ayiwa talaɲɛni o baaraw fana olu fana bɛ sen na o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye topographie baaraw ye ba yɛrɛ kangun olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔpɔtɔ cogo min na ba kana gere i k'a dɔn delta intérieur du Niger n'a bɛ baji yɛrɛ bɛ koli yɔrɔ min na i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta bala cogo min da donna olu fana na fɛn min ye baji yɛrɛ y'a fɔ ka se ka baji yɛrɛ ji sanuya la qualité de l'eau du fleuve baji yɛrɛ a ji ka se k'a sanuya i ka dɔn k'a dilan k'a ɲɛ kosɛbɛ o baaraw fana caman olu fana bɛ sen a tɛ taa baara ba kɔ a tɛ taa musaka ba kɔ ka se ka lajɛbaw fana kɛ kodɔnbaw minnu bɛ bajiko ɲɛdɔn ani baji bolisiraw ɲɛdɔn an k'a ma ko colloque international sur le bassin du fleuve Niger o lajɛw fana olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna bolo da ayiwa ɲɔgɔn mankanni caman bɛna kɛ Bamakɔ yan fana ani Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ min b'a to ba joliba yɛrɛ bɛ se ka kisi sira minnu fɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka kɛ cogo min na k'u bɛn'u sinsin min fana ka ba 2022 kɔnɔ o y'i ka dɔn kunnafoni di de ka kunnafoni di maaw ma min b'a to an kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka ba k'a minɛ kosɛbɛ Yusu e ye kuma dɔ fɔ sisan jamana ɲɛmaaw bi u seko kɛ minisiriso yɛrɛ sigi b'a kama cakɛda fana sigi b'a kama nka k'an ka ɲamaa bɔ ka taa bɔ ba la ka t'o bɔ jibolisira la ko ji bɛ taa n'a ye ji bɛ taa n'a ye mini ji bɛ taa n'e ka ɲamaa de ye ka t'o suru ba kɔnɔ jibolisira ye ɲamanbɔnyɔrɔ ye wa ayi n ko dɔw b'a fɔ ko ni sa bɛ na a ye bɔ ni bɔrɛw ye a t'u fili ji ka taa n'a ye ji bɛ taa n'a ye mini fɛn dɔ maliya don a bɛ taa n'a ye mini
abta na ba jeli bala ni bɛɛ kelen kelen sera ka i ka kokɛta dɔn ne kan ka min kɛ k'o dɔn i man ka min kɛ n'i y'o ye k'o to yen a dɔw b'a la i k'a dɔn ayiwa jamana ɲɛmaaw u bɛ dɛmɛ kosɛbɛ fɛn min a bɛ fɛn kɔni olu fana bɛ baara la ba joli bɛ yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na i ka dɔn session ye k'a bila an bɛ o kɔnɔna la n y'a f'i ye baaraba minnu bolo da mɛ n ye n da don caman na fɛn min fana ye ka ba kɔnɔna fana bɔ ja ka taa bila jafara bɛ o baaraw fana olu bɛɛ lajɛlen fana caman kɛra olu la kangabayafaa fana fɛ ba kankun ka se k'olu sɛbɛkɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ caman kɛra olu fana na fɛn min fana ye jikɔrɔ ni para fanfɛlaw ye mɛtiri 100 ɲɔgɔn na ba kanku ayiwa ka se k'o labɛn baji ka se ka boli i k'a dɔn nɔgɔyala o baaraw fana kɛra fɛn min fana ye ka yɔrɔ fana sanuya ani ba kanku na ani k'a kɔlɔsi ka ɲɛ kosɛbɛ Torokɔrɔbuguyanfan fɛ ka taa bila Bakɔ jikɔrɔ ni k'o baaraw caman o fana kɛra wulikajɔw n'o bɛ mission ko fɔ ka wuli ka taa kɔlɔsili kɛ k'a lajɛ o caman fana olu kɛra ba joliba yɛrɛ a n'a bolofara minnu bɛ yen ba bolofara minnu n'an b'u wele ko affluents olu yɛrɛ bɛ lahalaya minnu na i k'a dɔn kuma ni sanga bɛ tugu bi k'o nɔfɛ ni ka taa o fana lajɛ fɛn min ye dɛmɛbaw ye banque mondiale ka taa bila UNESCO la olu fana bɛ bolo don dufa la k'an sɛbɛkɔrɔ tɛmɛ kosɛbɛ o bɛna kɛ sababu ye ayiwa ni ka na ni baara caman ye ka se k'olu fori min b'a to an bɛ lafiya cogo min na n'i ye ɲinɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ hakilina jiginna fɛn min ye budget min ni ɲinɛ musaka kan ka bɛn o ma ayiwa bɛn kɛra ka ko sefa wɛrɛ a miliyari 6 miliyɔn 758 a n'a kunkanfɛn o de kan ka kɛ ɲinɛnda ye sanko ta o kun ka dɔgɔ dɔɔni o kun ye miliyari 6 ani miliyɔn 215 a n'a kunkanfɛn ye o kumana i b'a ye k'a fɔ 100 sarada la 8 ani pɛn bɛ o farala kan a bɛ fɛn nin i ka dɔn n'a bɛ agence du bassin du fleuve Niger ko fɔ u ka session 19 na u y'a kɛ i ka dɔn tarata a kɛra Maïva la i ka dɔn bɛnkan caman kɛra wulikajɔ caman bɛna kɛ 2 ni 22 kɔnɔ min b'a to ba joliba yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na n'an b'a fɔ ko fleuve Niger nin ko sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ 22 septembre kɔnɔ 20 septembre de y'ale bila an dɔn an ka taa sugu la yan an ka taa sugu la sa min ye an bɛ para bɔ ka taa min ye pharmacie kura verte la min k'a dɔn ka libitɔ min ye ni ka tila ka an dɛmɛtɔ ka an bolo kɔrɔta groupe commerce Abdoulaye Mayiga ye min ye ka sɔrɔ ka taa an ka ciw la baasi tɛ n'an sera dugu kɔnɔ e ni ne an bɛ baw fara e bɛ taa ayiwa sira fan dɔ in fɛ e bɛ taa pharmacie la ne bɛ taa daminɛ groupe commerce la ɲ'a fina nɛnɛ bɔlen don nɛnɛ bɔlen don o tuma kafe kalama bɛ sɔrɔ yɔrɔ min sɔgɔmada fɛ i bɛ tɛmɛ yen fɛ pharmacie kɔni o kɔni ye yɔrɔ sumalen de ye o pharmacie hali ko k'i bɛ taa groupe commerce la n'i sama k'i tɔ bila yen kura verte u ka yafama bi koyi n bɛ taa n da in daminɛ Ablaye fɛ yen an ka taa sugu la sɔɔni an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kado min ye ina bonti ka bɔ Jolakaw fɛ nunu ma ina kɛ nunu ma taa conservatoire la an dɔn aw ka dɔn ala ka ina ni ala ka conservatoire bismillah ala y'o di nunu ma ina bonti an b'a fo i ka dɔn Jolaka ka Mali fɔlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ani James hakili bɛ James la n'i ko ina bonti a bɛ hakili jigin Awani na a bɛ hakili jigin Njamude la a bɛ hakili jigin Njamude a bɛ hakili jigin Baku la b'o dɔn de a bɛ hakili jigin Barifɔ Dada la Dada Tarawele ka bɔ Sagebugu a banna sigi nesani a bɛ hakili jigin jɔn wɛrɛ la an ka to ta James dun James fana tile kɛ dɛ o jɔn taa jila ilala rasulullah Segu bara la e bɛ James ko mɛ James bismillah a dɔn i kɔrɔkɛ fana tun bɛ se dɔ la dɛ dɔnni si solo kɛ Guter Sachs que l'homme qui traversa le désert à cause a fɔ kɛ d'une bouteille de whisky Guter Sachs m'a fɔ dɛ n'a kɛra worosara min ye e de b'a fɔ yan a banna bisimila Yusu an dɔn an ka don fasiri kɔnɔ fasiri n'an donna kɔnɔ ne bɛ indicateur de renouveau ta indicateur n'i y'ale ta min ye aw ka dɔn final fɔli hours renouveau TV aw ka dɔn ale ka ko bolodalen don ni an ka janjo ye koyi ni an ka janjo ye min ye jɛmukan fila b'an fɛ yan ni maaw bɛ y'a kɛnɛ kan ni ɲɛnajɛ kɛnɛ don min ye aw ka dɔn Bon Appétit ani Téléfait show min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la artistes olu bɛ tɛmɛ a don o don min i ka dɔn dɔnnikɛlaw ani fɔlikɛlaw olu bɛ tɛmɛ an dɔn aw ka dɔn min ye ni jɛmukan fila olu kɔni sugu k'u miiri i ka dɔn awa min ye an ka jɛmukan labɛn walasa i ka dɔn an fana bɛ se ka jɔnjɔn ni ninnu ma cogo min na
andano de ko nan nasa hakli jaga bo kele mi awkado nunu ma nunye awkado tabulu do sigi mi no beseka jonjonta kadi anga foli gela ma ko foli hours foli hours ikado awa minya kunti dore minye mashiti perdi alla nga ikado nyina ne ma soro ikado sawara ikado na zoro ire wulili kera ka bawo yigane apikala budo minye anga dongli dalawla minye awkado nyere la minye awkado jonjonta ani durudo ukambe ka sigi yoroma andon awkado dongli dala awa demise katase grupu ma ani kado dongli dala munbe no revelation no awkado amse ka amjigida uluka andon awkado a grupu akacha andon awkado minye abikero jume lo taleba mi manfe no ye avocado siraton goroy no hotel radisoni andon avocado ni min fleni dini haklina bora mi avocado mamununa ukoningo ku make jere yira kama u make dore kama u ya kede wala sa avocado minye mabsuka faranywanga chugomina wala sa avocado mabsuka avocado nyere la anga foligelaw olupsika nywando chugomi avocado ka foligelaw gu janza ikado ko luse ye nindeje andon avocado amanyama min be no salfi kulubali salfi kulubali akoko avocado nyere olu koni avocado ina fo awarto be chugomina kado olu tani utna ka kelene olu buta kede ka be maliya ikado ka be uyerema we kado ka bara bela jile ke chieka me jiru olu bina ke maye mamuno maduru dongli dala koro munu ye dongli dake ka teme ani kado mamunu be nu lado kono de do ani kado producteur ani kado awa minye nyere la minye awkado anga sego nanga dongo o tigla ma do andon awkado minye artiste ta binani ani duru kono nebna daw ni nyonje category ta ani duru minye avocado ni ngomi flene abike janvier kalot le shege samba flani muga ani fla minye hotel Radisson na samedi de aywa hotel Radisson abike avocado awa minye abike en direct Renouveau TV la bismillah upma belajele welele do ando ne bise Ame soro fana duyo. Amta demso na je. Bismillah. Ga jana je la pando ado kadi goyi. Ko jugu ke. Surtout bon appétit ani téléfashion zo. Butelezini arani plaisir naka jamau. Upma ami ya keneka. Na la sona. Ala ka nguna jani sebe. Amina. Mi Tayru Male dale ka fatira nya bo indicateur kono. Tayru Male indicateur di renouveau abarakala nu fo dande fo limina. Soir de Bamako ikaro ne baleta sebe nye nana amita njo ola. Yusu kuni ngwenge me kuna siri ko bae. O nga kuna siri do maami ma oyo France jamana ye. Ani femi Europe jamana do ye. Femi ye Mali ni Rusela ka tegere nyama ye. Jango sisa kwa keme ka France toro. Kwa keme ku kuna siri. Kwa keme ka eko leche jema be o olube kata bayangara jema mi banver Europe jamana gamu te che jema yo ka keme ku kuna siri fasiri ke bae mouvo ako femi nye Rusela ka uye angul mako instructeur no lubina kalonge anga sura su kuna oluka nani ano tananga segi ko ko ngeme ka sunati ke France ma nyema ula ani femi Europe jamana ma nyema chambe usibe ko de kumbe aku dunga toro ejumenyi jamana fulani nyonje coopération jamana fulani nyonje teria sara munumbe aywa na olubala ka nyena ma ko yelma obisega jamana wore toro togodi ningal tumne do femi sebe do o kera sebe ngera donke baro sebe ngono donke baro sebe minu kama ko le mondo aywa femi France 24 olu fana segraka go femi ngoni panguru ngata nga segi Ruselani malini nyanje ko keme kuna serie France mabi lamede des rotations aériennes entre Moscou et Bamako ont éveillé des soupçons ko na meni sikasikali jamana fulani nyanje aunu Risila depuis 1961 Rishu na aume partenariat la kana sabane mumay no masri taba serafe Yusu angana sabane mumay no fe fe minye otan nga segu ye ko ko ngeme ka France ma nyemo se ko toro ni yalla je ku keme ka ali ayba machine do sigi senga ukama ko uti fly radar 24 o ka kolochili ke pangru mun pa on isla nyonje ka olu sega sega ko don ula wati mu bichu wati mi jonde ba
olu tɛ min dɔn n b'o fɔ yan n'o ye ne yɛrɛ ka fɔli ye diɲɛ subakuntigi ye 5 de ye koyi ne bɛ tile k'o fɔ maaw ye diɲɛ subakuntigi diɲɛ tigi ala ta kɔfɛ diɲɛ tigi ye jamana 5 ye les 5 permanents de l'ONU n k'i ɲininka Amérique n'o bɛ États-Unis ko fɔ Rusiw ka taa se Chine ma ka se France ma ani Angleterre o jamana 5 de bɛ diɲɛ kungo fɔ ni jamana 100 ni kɔko fɛn dɔ bi kɛ ninnu jamana kelen fɛn fɛn ka maa na wuli k'i bolo kɔrɔta o bi bi a bɛ fɔ o ma ko droit de veto diɲɛ yɛrɛ sigi bɛ o ka adamadenya dilanli la o subakuntigi olu de bi diɲɛ mara ko fɔ anw sɛmɛ bɛ o subakuntigi kelen na jɔrɔ bɛ mini suba yɛrɛ ma bɛ ɲɔgɔn dun wa n'olu tɛ ɲɔgɔn dun suba bɛɛ lajɛlen fana t'i ka nafa de ɲini wa diɲɛ ye nafa sɔrɔ sira de ye o bana irisiw minnu filɛ nin ye n'a fɔra bi ko Mali tɛnkun bɛ olu la ayiwa suba yɛrɛ ma bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ min kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'o si dɔn n'anw taara tɛnku o belebeleba dɔ la Maliba mana ti tɛnku irisiba la k'o kɛn bɛ jɔrɔnakoba ye Faransi ani Europe jamana dɔw ma Mali belebeleba ani Rusi belebeleba olu bolo dimi ɲɔgɔn ma bi fasirikɛba ye mun fɔ a ko pankuru ka taa ni ka segin Moscou ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ n'o bi Rusila faaba ko fɔ ani Mali faaba i ka dɔn ko kɔni gɛn bɛ kunnasiri ko belebeleba ye Europe jamana dɔw kɔni suna tigɛ bɛ ka b'u ɲɛla pepewu sabu ni avion belebele ninnu bi pan ka na cun maaw bi bɔ minɛnw bi bɔ o kɛn bɛ k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ k'o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na o sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ taa mi jɔ fɔ fɛn jumɛn na ko hali anw ka pankuru jigi kɛnɛ n'o ye Bamako senu ko fɔ basisa ko tanti dɔw sirilen do ye wa ko wulikajɔ dɔw b'a la kɛ ka baara dɔw Allah nin ye ko da ye n tɛ yɛrɛ tɔɔrɔ da ye musokɔrɔba ka cɛnin a k'i yɛrɛ dɔn wa nka nin min fana filɛ nin ye ka ko dɔ kɛ Faransi ko k'a ka présidenter k'a ka yafa de la a ma sɔn nin min fana filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ surveillance min kɛ technologiquement mais diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an ka technologie yɛrɛ ta surtout le spatial n'o bɛ sanfɛlaw ko fɔ a dɔnniya n'a mansinw ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ordinateur yɛrɛ dɔnniya a n'a tɛmɛsiraw maa bɛ Rusi kan maa tɛ Rusi kan n'i k'i b'o kɔlɔsi o tɛ Amérique ka kalafili ɲagami yan baasi tɛ ka Donald Trump sigi an ka tɛmɛ ni sɛbɛn ye fɛn min ye Le Monde ye don kibaru sɛbɛn in n'a bɛ sɛbɛkɔrɔkala diɲɛ kɔnɔ fɛn min a ye bɔli min kɛ décembre kalo tile 24 ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sɔrɔdasi 40 ye ka bɔ Rusi la k'olu sera Mali kɔnɔ ka bɔ u bɛ k'a dan u nɔfɛ dɔɔni min mana cun u b'o dan min mana cun u b'o dan k'o kɔni gɛn bɛ ko ye min gɛn bɛ ka Faransikɛw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ ani Europe jamana a caman dɔrɔ ko wulikajɔ dɔw fana kɛn bɛ ka baara dɔw kɛ anw ka aéroport la k'o kunnafoni bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra Le Monde kɔnɔna na fɛn min kɔni ye wulikajɔ dɔw kɛn bɛ baara kura minnu b'a la ka kɛ bibi in na ayiwa k'o kɛn bɛ kunnasirikoba ye wa k'o kɔni gɛn bɛ ko de ye Faransi bɛ k'i tulo tɛnku min nɔfɛ ka to k'i kun da kogo la k'i ɲɛ dengu ni k'a lajɛ min b'a la ka kɛ anw fɛ yan ko nin bɛɛ lajɛlen kun a bɛ taa sira jumɛn nɔfɛ o fana pari ni Bamako cɛ i b'a ye k'a fɔ juru a ndaɲinen kun don dɔɔni ayiwa maa a bɛ se k'a fɔ ko an daɲin bɛ kosɛbɛ a juru yɛrɛ a bɛ ne ka tigɛ nka wulikajɔw bɛ senna min b'a to hali bi faamuyaliw olu bɛna kosɛbɛ ko nka taa ni ka segiw pankuru ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn Mali ani Rusila cɛ k'a kɛn bɛ kunnasirikoba ye Faransi ani Europe jamana dɔw ma an dɔn i ka dɔn awɔ min ye nin min kɔni tɛ fɛn ye maa bɛ min fɔ ni kɔnɔ guwanna ni tɔtɔ dɔ ji la hali ni ye sa ko sɔrɔ i b'o minɛ bisimila ma u k'an do ye an ka suna o kɔni bɛ k'u kun dengu kuma bɛɛ k'a lajɛ k'u kun dengu ko dengulikɛla kɛra k'a kunkolo t'a fari bisimila Antoine Youssou min ye awɔ ka dɔn an ka taa Moribabugu dɛ mun bɛ yen Moribabugu waati dɔ la ko dɔ tun kɛra ye awɔ ka dɔn ni yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko araye kɔfɛ araye kɔfɛ awɔ ka dɔn min ye i laban na sɔrɔ e yɛrɛ la bi dɛ anw bɛ Tidibugu wa ayiwa araye kɔfɛ min ye awɔ ka dɔn nin kɛra mankan ye min ye misiriko mankan ye yalima awɔ ka dɔn sigida maaw kɔni y'u bolo fara ɲɔgɔn kan min ye nin ko kɛra awɔ ka dɔn waati tɛmɛnen hali a man jan min ye awɔ ka dɔn maaw kun y'u bolo fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛna misiri dɔ jɔ ala nana kɛ awɔ ka dɔn min ye u dɛsɛra maa dɔ bɛ o kɔnɔna ka na misiri tɔ laban nin digi awɔ ka dɔn ko nafolotigiba don dɛ a nana awɔ ka dɔn waati min na o kɛra sa i ka dɔn misiri kɔni bannen ale kɔni ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ alimami kɔrɔ min bɛ yen k'a b'o bɔ yen ni ka na ni alimami kura ye an dɔn a bɛ ka dɔn fasiriba ka fɔ la n'o ye MC ko de ka dɔn ko daba wulilen min ye waati min na ko nin filɛ nin ye k'a kun bɛ alimami min kun bɛ yen ko kɔni a bɛ ka dɔn an ye nin kuma fɔ yan o i ka dɔn ko kun bɛ misiri a bɛ ka dɔn a kun b'a laseli k'a bɛ san dan caman bɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la waati min na o kɛra
avocado minye o chemu gbe na folotiki mi no na yoro to laba avocado ko ko ni avocado aka veto blade ima ba dore voto ya o ya jira ka fo jendiga no chuko shila o kado awa minye nyere la mi avocado ka ma wore wele ko kana avocado minye misri la seli o minye nyere la wati mina ni ko bele jele kera a ikado awa minye o sigida ma ko ni maso olu ko ni ya jira ka fo olu ka minye awa makoro mimbe ikado amakoro ko kato avocado misri seli la o de na kenywa zama o de na ke wulika jo fo laba minye avocado almamikoro mbe uyo mine kato bla avocado ka ena Dar Salamu anwan mi ma dobe no ye avocado chamye ale rebe merila a ikado amma ko ni jala ko dota ka le segere ka vocal de be kan ngo inta politique siraka o ma doka fola avocado minye ako beni kelab na la tuko mina wala sa avocado sigida ma obsika be wala sa tasma kana bange mi avocado ni ma ko fole avocado no chamye kale ko ni misri manjane ikado awa minye ale ko ni ko suko bele jeleke katani ko e kado tenjokulu dine munumbe katani ko wala sa olubse ka bateri chuko mina ningo ngaba ikado kale joro kero diye ikado awa minyi alema kama alema amala ta politique draka amala ta doreka benin kelea awkado minyi ni ma ko fole no chamye kayo de nyenyini o mi flane minyi awkado mado ko nimbe ule jalakita ka segere awkado ka fo ka be ka kota politique draka ako kabri wati mina nuna na kana ko senga ke yoro dola mi ni jenye avocado akoni ko suku bela jele ka ko bisa dala sa tuko mina opma andwan mi avocado nyerala akona na geleya bi avocado nunu mine ninga tanu ye avocado mer ani mado kata almami ani mado avocado katanu ka so mbala andwan obi ngera sa mi wulika joko ngera ka enage andwan mi wulika joko ngera mi avocado sigida ma nyama ani kado awa minye mamunu be nolu be sigida ka nyeta fe adwan oluko ni wulika joke wala sa numse ka bla chuko mina ko note adongwana mi avocado alika demsonu nadu ikado ka sabali mi ani munu ngebe ka stratike ko ma minyo ke ko e chamto ko njede opma ko avocado akoni ka tasuma fa wa tasuma bade fa sigida ma oni nyanje o akoko ni mi sena awulika joko ni mi sena mi avocado nyerala mamun mado be oluko ngo ko awani maseyini na oluko ni mbe fanfe nyini mi oye beni kelea o kase ka teme chugomina o ma disabgalo tlem ngo ani konondo o mi sufela na sa o ko ni ma ko fele no yo bla ma woro ka faral babinga o bengal mami menga sisa aywa o ko ni mesena o ulika jo be sena wa o ulika jo be sena anga dugo ke masedi dawo anga dugo ke dina tenyo aybe dina ko bene sigida mau uka be aywa kelema bana modi nyini ami dugo ke mc aleka fasir do anya bo reflet d'Afrique kono ako alaka ko kolosuma wati kurume ne bisibenda lende pana kono sebe mi ikaro ame bamako ya aya ko kodo ka fo sabuni ko bi danyo nga doni ina fo puma dono ba fo tugo na ko nywana e obi ko chamangu mala Mercedes 190 a ki kana jobi ka temele ki ka Mercedes 190 jo anu ka franga temena e shiti korashi 190 attention taxi ada wora feminye fasiri kebaye ako dogo kungeli ngono Mercedes 190 woro tunuko de fora ka joanu ka tanaye adele koni alni ya so ani gokoro wadele fasiri kebako mobile fanation mandi de ko 190 ya ma fe ngo de kadu yebi ye akara yama sa fa mai so na go ni ite ka bogo da sanogera yama sa apma munu ang medda sogore katlaga ko siri no te ya bla drobite bana mobile soin jango Mercedes 190 ko so nyedo mo labbi o pona mo 190 no fe na fajmende bala o nyinga le ko medda chamana ko bibi na bamako ma bese ka foko redo me sangala koy na fem nyonga wul masri tabawye na be polisu ko fo olu na chi ka bo so njamana sabu yimana mbol mobile soin to onga polisu uni yo ko be ninga bonni ye femi do ko ngelenye fasri ba ko fem
kunnafoni 190 Mercedes a 6 o tununko kuma de fɔnbɛ o kumana o ko la sa fɛn min sigidalamo ko nin ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ kɔlɔsili kɛ ka fara min ye lakanabaaw kan min b'a to ayiwa kunnafoni ɲuman ka se ka di ni so ninnu u ka bɔ an sen kɔrɔ ɲɔndɛ ko fɛn min Mercedes 190 kɔni ye bibi na a bɛ maa bolo ayiwa k'i bi da ni ɲɛ kelen suna ye i tɛ sɔn a ɲɛ fila la han ka sababuya kɛ sonw k'u ɲɛ kiimɛ ka k'a kan kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Yusu Antoine n'i y'o bila e ko waati tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la bilen tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la Yusu ni waati nɔgɔyara an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn lamɛnnikɛ jɛkulu k'u fo